Malikura laminikɛla anga foli baw ye amana sɔrɔ yɔrɔ fɛn fɛn la Malikura asigira ni wagatini na aw kulo bɛ ani aw ɲɛ bɛ aw denkɛ n'aw balimakɛ Modibo Danbele kabi Washington DC an bɛ studio wɔɔrɔnan kɔnɔna la ni wagatini na an bɛ sɔrɔ an ka page Facebook ani o ye VOA Bambara balimaw Malikura ka kibaruya kumaba o bɛna boli nin de kan an bɛna taga yɔrɔ min na o ye dugubura ye ni ale bɛ Mali jamana camancɛ fana na a yirala k'a fɔ ko maramafɛntigi dɔw nana bin dugukɔnɔmɔgɔw kan ka mɔgɔ wɔɔrɔ k'o faga Tijani Wedrago ale bɛna ni walawala ye o kɔfɛ an bɛna kuma mun de ka sibiri Mali jamana ye yɛlɛma don ministri jamakulu la o la sa an bɛna fɛnɛ ni walawala ye politigimɔgɔw hakilila ye mun de ye nin koya in na politigimɔgɔw kɔfɛ fɛnɛ tuguni an tilala ka kuma di Mali kibaruya dilaw yɛrɛ fɛnɛ ye mun de fɔ nin koya in na o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka taga Senegal bi jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Macky Sall ale kan ka laseli gɛlɛn dɔ kɛ n'a sɔrɔ a bɛ n'i kanbɔ walima a tɛ n'i kanbɔ jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ a sarati sabanan na n'u ko troisième mandat an bɛ sɔrɔ ka na kun cɛ ni mun ye o ye farikolo ɲɛnajɛ Siyaka Tarawele ale bɛna ɲɛfɔli ka ɲɛna balimaw ninnu de bɛna lase aw ma sisan Modibo Danbele fɛ kabi studio wɔɔrɔnan kɔnɔ an balimaw an y'a fɔ ɲɛna jɛmukan daminɛ la a yirala k'a fɔ ko kunu mɔgɔ minnu ni u bugunatigɛ ma se ka dɔn u taara bin dugu kɔnɔna la a bɛ fɔ min ma ko dugura ni ale bɛ yɔrɔ min fɔ a bɛ fɔ ma ko Sobala ale bɛ Mali jamana o camancɛ yan fan na Tijani Wedrago ale ye sɛgɛsɛgɛli kan ye nin koya in na Sibiridongo ni ka dugu jɛ kunungo kari dangari walew kɔni kɛra ko kura ye Mali camancɛ yan fan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la duguni mun nan b'a wele ko Dugara ni o bɛ Sobala komini fɛ Bankas marabolo kɔnɔna na kulu marifatigi minnu lakodɔnnen tɛ olu de nana dangarikɛ k'a ɲɛsin yen dugudenw ma nka unu donsow u karila ɲɔgɔn na ni ka waati jan bɔ duguden dɔw ka laseli kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'a bɛ lɛri 4 ɲɔgɔn bɔ u ye waati min kɛ ka mugu ci ɲɔgɔn na dangariwale tigilamaw kɔni bolitɔ k'u kɔ segin u kɔni ye mugu ci tɛmɛsenna dɔw ma minnu fana kun bɛ ka boli u nin kisili kama i ka dɔn k'a fɔ nin dangariwale in kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko maa 6 bɔɲɔgɔnko olu de bɔnɛna u nin na sifilaka maa 2 b'a la mun yɛrɛ si tɛ tɛmɛ san 10 kan a yirala fana k'a fɔ ko maa 4 olu de jogina nin kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sɛbɛntiyara duguden dɔ fɛ mun y'a kanu a tɔgɔ ka to dogo la nka a ka fɔla a y'a jira k'a fɔ ko san o san samiya donda waatiw kulu marifatigiw bɛna wajibiya olu kan k'u ka jaka bɔ ban kɔfɛ o dangariwalew de kɔni kɛra ka ɲɛsin olu ma dugu caman de bɛ lamini ninnu na Bankasi mara kɔnɔna na minnu kɔni wajibiyara ka jaka bɔ k'a di dangariwale tigilamaw ma walasa u bɛ se ka samiya ka o baaraw kɛ cogo min na lafiya kɔnɔna na san o san samiya donda la ni dangariwale sugu kɔni bɛ kɛ Bankasi n'a nɔkan dugu caman na min b'a to samiya o baaraw bɛ se ka tiɲɛ cogo min na Tijani Wedrago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bajangara marabolo kɔnɔna na Jɛmukan daminɛ la an y'a fɔ ɲɛna Mali jamana ye yɛlɛma don sibiridon jamana fanga ministriw ka jamakulu la politigimɔgɔw hakilila ye mun de ye a kɛra fanga sinamatɔnw ye sa walima fanga lakaribagaw Mariam Kuyate ale wulila k'i sena yalayala ni nin ko ye Mariam RPM Parti Rassemblement pour le Mali olu kɔni ye ni ministri yɛlɛma in bisimila ni politigitɔn y'a yira k'a fɔ ko ni yɛlɛma in bɛna kɛ sababu ye ka kalata baaraw teliya jɛlenya kɔnɔ ka d'a kan ko politikimaw hakɛ dɔgɔyala kosɛbɛ nin gouvernement kura in kɔnɔ Seku Niamɛ Batili ale ye RPM ka kumalasela ye donc ni ministri yɛlɛma in a kun kɔfɔra ka kɔn bi ɲɛ an kɔni bɛ mun jateminɛ dɔrɔn a kɔni nana sariya sunba yɛlɛmani ko o kɔfɛ nin waati nin kɔnɔna la sa transition yɛrɛ kuntala tɔ o ye kalo 7 ye an b'a bisigi k'a fɔ nin ministri falen in bɛ kɛ sababu ye ni ka chronogramme électoral min bɛ sen na ka ɲɛsin o baaraw ma walasa transition yɛrɛ bɛ kuncɛ ko ɲuman ka bɛn ni marisi kalo san 2024 o waati ye donc c'est pourquoi anw bolo ko dɔ ko min bɛ se ka baara ninnu senateliya jateminɛ fana y'a yira k'a fɔ politikimɔgɔ caman bɔra gouvernement in kɔnɔna la hali ni damadamani tora a kɔnɔ nka fanba kɔni an b'o ye k'a fɔ o ye technocrates ye donc ninnu bɛ signe positif ye minnu b'a lata ka tara kalafili ma an b'a fɔ maa minnu garisigɛra nin jɔyɔrɔ ninnu na ala k'a ta fanga d'u ma ala ka n'u dɛsɛ fiyewu ala k'a to baara in ka ɲɛ u bolo walasa an bɛ se ka segin ordre constitutionnel kɔnɔna la cogo min min ye Mali fanga sɔsɔtɔn jɛkulu ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni ministri yɛlɛma in ma kɛ u fɛla ye ko sabula k'a ma kɛ sariya kɔnɔ an ka Ismail Sako lamɛn appel du 20 février tɔnden don parti PSDA o ɲɛma fɛnɛ don appel du 20 février tɔgɔ la PSDA tɔgɔ la
o mo politique mɔgɔ si ta ko de gouvernement kɔnɔ M5 RFP mɔgɔ minnu fana tun bɛ gouvernement kɔnɔ ko politique mɔgɔw do o caman fana gɛnna ka bɔ gouvernement in kɔnɔ camancɛ fanga premier ministre min ye Choguel Kokala Mayiga a kɛra kɛrɛfɛden gouvernement in kɔnɔ groupe armé minnu fana ma sɔn ko référendum ka taa kɛ Kidal u y'olu fana ma gɛlɛnw bɔ gouvernement kɔnɔ gouvernement kura in fana kɔnɔ jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko Assimi kelen de ka maa cayara kan sisi gouvernement in kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ baara in technocrate taara ka k'a kɔnɔ o ye tiɲɛ o ɲana mais jɛgɛ minɛna kan o jɛgɛ ma kila o kan kan dɛ an ka dɔn k'a fɔ colonel Assimi Goïta furancɛla tɛmɛ fanga ɲɛma ale kɔni ye falen don Mali gouvernement taabolo la fɛn min ye siɲɛ fɔlɔ ye a bolo kabini a sigila fanga na minisiri 28 na yɛlɛma dola jɔyɔrɔ 16 la gouvernement kɔnɔ Mariam Kuyati ka lasili don ka bɔ Bamako ali bi ni babu kelen na Mali kɔnɔna la kunnafonidilaw u ye mun de fɔ nin koɲa la Mohamed Danyogo kabi Bamako ale fana yi senayala la ko la a ye mun sɔrɔ an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ Mohamed bintɛnɛ Mali kunnafoni gafew ale kɔni fanba ye ministre yɛlɛma min kɛra sibiri tɛmɛnen u ka baara ɲɛsina o ma l'indicateur du renouveau ale y'a yira k'a fɔ ko maa 12 o de donna kura ye maa 4 olu sigiyɔrɔ o falenna wa maa 12 olu kɔni tora u nɔna magama kɛ olu la kunnafoni gafe min bɛ yen n'o tɔgɔ ko LOB o kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun tɔgɔ ko ménage k'a fɔ ko yɛlɛma belebele ko o de kɛra mun ye i ka dɔn k'a fɔ ni ministre yɛlɛma in ye ale hukumu kɔnɔna la l'indépendant o kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye M5 RFP ye ale ministrew la 9 kɔni tun don ko 7 ko o de kɔni bɔra a nɔ na wa ka da a kan mun ye 22 septembre ye ale kɔni bolo ni M5 RFP ministre caman bɔlen a la dɔwɛrɛ tɛ o de ye mun ye premier ministre Choguel Mayiga ye ko k'ale bila a kelenna ale ka jateminɛ la o ko o bɛ o cogo de la n'ale ka yeta ye o ye kunnafoni gafe min bɛ yen n'o tɔgɔ ko Zenith Bali ale ka bibɔli la ale ye jateminɛ min kɛ o de ye k'a fɔ ko tile kura bɔra ni tile kura min mun ye sɔrɔsiw ye camancɛ fanga ɲɛmaw k'u b'a fɛ ka taase mun n'a bɔ o kɔnɔ k'o di ni fanga kofɔlen o ma o la sa l'humanité ale b'a yira k'a fɔ ko ministre kɔni caman bɔra nka kɛrɛnkɛrɛnnenya 2 bɛ yen n'o ye musolakaw ye k'olu bɔra u ka baara kunna ko nka k'u ka baara ko o kolonya ko tɛ sabula ale ka gafe kɔnɔ a b'a yira k'a fɔ mun tun bɛ kɛnɛya kow kunna n'o ye Jeminatu ye ani mun tun bɛ kalan kow kunna n'o ye Usman Dedew ye ko olu kɔni u kun kɔrɔtalen ko o de bɔra nin gouvernement in kɔnɔna la o ye l'humanité ale ka bi bɔli ale bɛ mun sɛbɛ o kɔnɔna la l'essor kɔnɔna la ministre kura minnu donna i bɛ se ka kɔni olu lakodɔn ani u tun bɛ baara kɛ yɔrɔ min na sanu kana ni ministère na i bɛ se k'o dɔn an bɛ a kuncɛ ni info matin ye ale ka gafe kɔnɔna la maa minnu kɔni ni u bɔra gouvernement na kun jumɛn na u bɔra ale kɔni ale y'a ka bi baara o fanba ɲɛsin o ma Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako an balimaw an bɛ taga ni wagati na Senegal jamana la ni u ka jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Macky Sall ale kan ka na foroba laseli dɔ kɛ k'i ɲɛsin jamanadenw ma bi mun senfɛ a bɛna dɔn n'a sɔrɔ a bɛn'i kanbɔ jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ a sarati sabanan na a bɛ fɔ min ma ko 3e mandat o hukumu kɔnɔna la Nama Jara kabi Senegal ale ye mun sɔrɔ o filɛ nin ye Nama hakilijigila desanburu kalo la san 2020 la Senegali jamana kuntigi Macky Sall kunnafonidilaw y'a ɲininka n'a y'a sɔrɔ a bɛna sarati sabanan kɛ jamana kuntigi kalata la san 2024 la a ka jaabi tun kɛra k'a t'a fɔ awɔ a tɛna fɔ ayi fana n'o ye ni wi ni nɔ k'a sɔrɔ san 2019 kalata senfɛ a y'a jira k'a b'a ka sarati filanan ni laban de la o la an bɛ waati min kumaw kɔni cayalen bɛ Macky Sall ka sarati sabanan ko kan jamanadenw fɛ fan bɛɛ ka da kan Macky Sall ma kuma jɛlen fɔ kabini san 2020 a jɛɲɔgɔn minnu y'a fɔ kunnafonidilaw ɲɛna k'a tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye san 2024 la a y'u bɛɛ gɛn ka bɔ baara la o kɔnɔ fanga sina Usumani Sonko ka ɲangili nana ani mɔgɔtigini Aji Sarr ka kiiri in senfɛ o la mɔgɔ caman y'a jira k'a b'a fɛ ka fanga sina sen bɔ kalata la walasa a ka kɛ cɛbɔ ye san 2024 la kosa in na a ye politiki sigi ka kumaw dɔ kɛ nka fanga sina fan bɛɛ ma sɔn ka taa bari u y'a jira k'a b'a fɛ ka sigi ka kuma in kɛ a ka kandili de kan o sigi ka kuma in senfɛ bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔ Macky Sall ka sarati sabanan ko bilara sariya sunba de bolo kan sibiridon ani Senegali maire 470 ko ka ɲɔgɔn ɲɛ senfɛ n'u y'a wajibiya Macky Sall kan a ka k'u ka cɛbɔ ye a y'a jira k'a bɛna kuma o kan Senegali jamanadenw fɛ bi tɛnɛ
fanga sina Usmani Sonko kɔni y'a jira suro a ka bololɔ sira fɛ ko ni Macky Sall bɛ kɛ cɛbɔ ye walima n'a tɛna k'a ye k'a bɛna fɛɛrɛw bɛ sigi sen kan walasa ale ka cɛbɔya ka bali. Kɔlɔsilikɛlaw caman fana y'a jira ko ni Macky Sall y'a kanbɔ sarati sabanan nɔfɛ a bɛna ni kasaraw ye jamana kɔnɔ. Sisan a bɛna kɛ cɛbɔ ye wa walima a tɛna k'a ye o jaabi bɛna dɔn su in na nɛgɛ kaɲa 20 waati la. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. An balimaw ni wagati na an bɛ tɛmɛ ni duniya kibaruyaw ye an bɛ taa Faransi u ka kulu min bɛ a bɛ fɔ min ma ko l'association des maires de France ni a bɛ wele ko AMF ale kɔni ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin fasodenw ma ko yaasa basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogoya min na heure damadɔ u ka dankarili min taara ka ɲɛsin u ka mobili dɔw ma ani maire dɔw ka so ma Paris fanfɛla la mun nana ni dusuma kasi ye kosɛbɛ association ni o ye AMF ye a ye weleweleda kɛ k'a fɔ ko dankarili min kɛra ko ni a bɛ tali kɛ kabi juin kalo tile 27 la ko ka ɲɛsin jamana ka tagamaserew ma ekɔlisow kalanyɔrɔw ko o ye waliya ye ni waliya mun ni a kɔni a man ɲi kɔlɔsili y'a jira k'a fɔ ni wagatinin na ko a fanga dɔgɔyara ni ale sababu nana ni u ka nahel ni san 17 don ale bɔnɛna a nin na polisilakaw fɛ o kɔfɛ an bɛ taga ni wagati na Inde ni ale kan u ka lajɛrɛ dɔ danse lajɛrɛ ma a bɛ fɔ ma ko organisation de coopération de Shanghai n'u k'a ma ko OCS ni Iran fana bɛ sɔn ka na don a la ɲɔgɔn ye mun senfɛ ni a yiralen don ko Rusi jamana ɲɛmɔgɔ ni o Vladimir Putin ye ani Chine jamana ɲɛmɔgɔ k'olu fana kan ka taga la Chinois ka kunnafoni di sɛbɛnw y'a jira ko jamana ɲɛmɔgɔ Xi Jinping ale fana bɛna kɛ ni lajɛrɛ in senfɛ bɔlɔlɔ sira fanfɛla la ni ale jabala o bɛ Pekin nka ni Inde de bɛ kan ka a ɲɛmɔgɔya ta nin wagatinin na ka sababuya kɛ a ɲɛmɔgɔya bɛ munumunu ka bɔ u ɲɔgɔn kɔrɔ o kɔfɛ a yirala k'a fɔ tuguni Kremlin ka fɔli la ko Vladimir Putin ko ale fana sen bɛna ye nin kɛnɛ in kɔnɔna la mais u ma kunnafoni wɛrɛ di Rusi jamana ka kɛnɛmako ɲɛnabɔ minisiri ni o ye Lavrov ale y'a yira k'a fɔ ni senfɛ jumadon ko Iran fana sen bɛna don nin na ko ni lajɛrɛ in senfɛ ko Iran ale ka laɲini o bɛna sabati mun kumakan sɛbɛncira ale jamana ka fanga ɲɛmɔgɔ fɛ ni o ye Narendra Modi o kɔfɛ an bɛ segin ka na farajɛ jamana la u ka satellite fɔlɔ mun bɛ se ka kaba pɛrɛn k'a ye yɔrɔ jan fɛ ni ale tun bilala ka taa kabi décembre san 2022 yaasa a bɛ se ka sanji ani fiɲɛ kolonbaw ko se k'olu ye ani kaba pɛrɛn mun bɛna bila yanga farafina ani farajɛla kunna ye a ka jafɔlɔw kɔni bila laseli kɛra agence européenne des satellites o fɛ a yirala k'a fɔ ko nin kɔni masimafɛn bɛna se ka kɛ sababu ye mun bɛna yɛlɛmaba don sanji fangamabaw la ani kabafɛrɛnw olu kunbɛli la laseli mun kɛra nin fɛ ni a bɛ fɔ ma ko ESA ni o ye agence spatiale européenne
Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw ni wagatini na aw sɔgɔlen do Malikura la an bɛ sɔrɔ 102 FM kan ni bɛ Bamako, Gao 106.1 FM, Tombouctou 90.3 FM, Burkina Faso an bɛ sɔrɔ 102.4 FM kan, Abidjan an bɛ sɔrɔ 99.1 FM kan. An ka foli bɛ ani radio ani télévision minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Radio Emergence an ka foli bɛ ni olu bɛ Ɲero du Sahel la. O kɔfɛ an ka foli bɛ jɔn fɛnɛ, an ka foli bɛ Radio Parisien ni olu bɛ Tomiya. Ni wagati na an bɛ tɛmɛ ni kibaruya ye an bɛ taga Burkina Faso. A yirala k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bolila kɛlɛ sababuya la u bɛ gɛlɛya camanba de kɔnɔna la surtout wagati min na sanji fɔlɔw cunnen Bobo Julaso caman bɛ sila kɛnɛmana la. Halidu Wedrago ale wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ a koɲa na. Halidu Nunu ye denmisɛnw dɔw ye Bobo Julaso n'o bɛ tulon kɛ o nusɔn ka di layɔrɔ m'o jɛn dumuni m'o jɛn nka o kɛrɛfɛ denmisɛn wɛrɛw bɛ Bobo Julaso ni su kora minnu bɛ ni lahara nin na tagayɔrɔ tɛ yen layɔrɔ tɛ yen dumuni tɛ yen o bangebagaw b'o minɛ ka seri o ye boulevard kan o bɛ taa lasirada ra magasin daw ra ni o bɛ to k'o gɛn k'a yaala Bobo Julaso commune tun ye karasa soba caman lɔ lakɔli caman kɔnɔ na k'a yira ko maa bolili ninnu denw tun bɛna to ka kalan kɛ yen a tun kɛra sababu ye mɔgɔ caman tun bɛ taa la o yɔrɔ la nka kami samiya daminɛna olu karasa bu ninnu bɛɛ lajɛlen tiɲɛna a kɛlen don makari ye Bobo an b'o ye sirabadaw ra o lalani bɛ bidɔndaw ra n'o baw ye tuma dɔ bɛ i b'o ye ka ca mɔgɔkɔrɔba yɛrɛ t'o kɔrɔ a yɛrɛ la Mamusa jamana faamaw kan ka jateminɛ kɛ o yɔrɔ na ka filɛ min bɛ se ka kɛ ka dɛmɛ don pour que denmisɛn ninnu ka se ka bɔ sira kan n'o tɛ a Mamusa si le voilà a caman laɲini min ye ka so ta yɔrɔ dɔ ka se ka to ka la kɔnɔ nka Bobo Julaso a so ko a ka gɛlɛ ni wari t'i bolo 6,000 bi sara 5,000 bi sara dɔw yɛrɛ dɛsɛra o y'a tilara k'o dɔw bɔ tuguni u taara bon wɛrɛw yaala ni tuguni dɛsɛra ka 6,000 ni sara o y'o bɔ Belleville Aïda Pare a ye muso bolibaga ninnu caman fara ɲɔgɔn kan ka baara d'o ma o bɛ bolola baara caman kɛ o kɛra sababu ye a ye layɔrɔ sɔrɔ k'a di denmisɛn caman ani muso caman ma o b'o yɛrɛ sutura o yɔrɔ la Aïda Pare fana ka fɔta ra tiɲɛ so sara Bobo Julaso ale fana bɛ sigɛnna a ye bolo ta ne ka so la o ka layɔrɔ ko fanfɛla la a ye bolo ta a m'a sara 6,000 a bɛ dɔ sara 5,000 a ye nɔnɔ si tɛmɛ ale y'a kelen muso 700 ani dɔɔni denmisɛnninw bɛ fara kan ko mɔgɔ 400 kɔ de b'u fɛ mɔgɔkɔrɔba kɔni 700 Burkina Faso ka wɔyɔ ni a daminɛ tuma mɛnna nka nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye n'an bɛ musow ani denw ye o bɛ lasirada ra kɛnɛma baara sankɔrɔ nɛnɛ na action sociale ka lasigiden min bi yan yɔrɔ la ale ma se ka kɔjaabi di anw ma fɔlɔ n'an y'o ɲininka olu bɛna mun kɛ ka ninnu mɔgɔ ninnu bɔ sirada ra samiya nin na ni tun ye Alidu Wedrago kumakan ye VOA Banbara tɔgɔ la Bobo Julaso a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Banbara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen hali bi an bɛ to Burkina Faso jamana la jamanaden dɔw bɔra sibiridon k'u ka kɔkɔrɔmadon nisɔndiya tagama kɛ ka ɲɛsin fanga ma mun senfɛ u ye weleweleda kɛ ko jamana ka sigikan kura sɔrɔ ni a bɛ fɔ o ma ko constitution kura Kader nin koɲa bɛ di I n'a
fɔ wagadugu walima bobo de la so Burkina Faso kɔnɔ sibirilon tɛmɛnen fasodenw le bɔra dugu caman na ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka yira ko olu bɛ filancɛ fanga sinkɔrɔma dɔn na ani ko olu b'a fɛ lakurayali ka don jamana ka sariya gafera an min wele ko nouvelle constitution. Wuli ka jɔ min kɛra jamana yɛrɛ faaba kɔnɔ place de la révolution na o ɲɛmaaya o tun bɛ Justin Dabire le bolo ale y'a kan di fasodenw bɛɛ ma nin kan nin kan. Nous disons an b'a fɔ an sɔnna jamana sariya sun kura ka yɛlɛma an b'a fɔ fana an sɔnna hakilinaw na hakilina min b'a to Burkina Faso o bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na an b'a fɔ an sɔnnen don Burkina Faso denw bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ni k'u ka partenaires sugandi k'a to a ma kɛ gɛlɛya kan an tɛ sɔn fɛn min ma o de ye farafinnagun jɛkuluw ka se ka jalakilifu ta ka an ka faso k'o lasɛgɛrɛ an tɛ sɔn fana Faransi o ka na ni ɲanamini kumaw ye na denw bila ɲɔgɔn na k'a to nkalon don. maa minnu bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan olu ko baara bɛ kɛra ka se ka jamana basigi o le kosɔn Zakaria Sankara ko ale ka dɛmɛ bɛ filancɛ fanga ɲɛmaaw ye su ani tile. an ka farancɛ faga ani an ka président Ibrahim Traoré o kɔma dɛndɛ kɔsɔlo an bɔra ale ni a bɛ waliya mun ta jamanadenw bɛɛ lajɛlen fara ni ɲɔgɔn kan an b'a kɔ fana a bɛ fɛn min kɛra bi a yɛrɛ kama tɛ anw t'a lo o bɛ adamaden lɔ n'a ka kɛwaleya a n'a ka baarada le ye anw bɛ Ibrahim Traoré lɔn bi n'a ka kɛwale ɲumanw de ye. si ye podako n'ale y'a sen fa ka se nin kɛnɛ kan o tɛ dɔwɛrɛ ye ka fasodenw bɛɛ wele u ka transition dɛmɛ. Si je suis là, c'est pour le soutenir. ni ne bi yan yɔrɔ la bi ka na a kɔrɔma dɔn lo n bɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen fana wele u k'a fara ɲɔgɔn kan k'a kɔrɔma dɔn nin kɛlɛ nin an bɛɛ t'a lo ni an ka ɲi k'an ka jamana bila an bɛ taa min an tɛ se ka Burkina Faso bila ka taa sigi yɔrɔ wɛrɛ. Au président Ibrahim Traoré min ye sariya sunba kura ko ye n'o ko tun bɛ ŋunu na kabini tuma damadamani o cira kɛnɛ kan o ko nin yɛrɛ senkɔrɔ Mali ka sifinlakan dɔw nana ka na Burkina Faso ka sifinlakanw dɛmɛ Ben le Cerveau n'ale ye Mali ka fara ɲɔgɔn kan jɛnkulu dɔ ɲɛmaa ye ale y'a da la nin sariya sunba kura ko nin kan. an ka sariya sunba kura bila sen kan o constitution kura yɛrɛ bɛna se ka tisini kɛ ani ka fanga don an ka fasoden ɲumanya ra. ka taa sariya sunba kura la o bɛna kɛ dankun ye n'a faso kaniya wele ani k'a lankanaya. nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 00 1 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. an balimaw an bɛ tɛmɛ ni kibaruya ni wagati na an bɛ segin an bɛ taa Faransi jamana kan u ka fasodenya lajɛrɛ dɔ kɛra ka sababuya kɛ balawu mun kɛra u ka duguba kɔnɔnaw la balawu ninnu a bɛ se ka lasa cogoya min na ni kɔlɔsili y'a jira k'a fɔ ko a ma fangaba sɔrɔ i b'a fɔ don tɛmɛnenw ta la Mariam Traoré a koɲa bɛ di. Jɛkulu min sigilen don sigida ɲɛmɔgɔw bolo n'a bɛ wele ko Association des maires de France AMF olu tun ye wele bila kunun kare ko ka fara ɲɔgɔn kan boloda cogo min na basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔ. Lɛrɛ damadɔ nisɔngoya girinkajɔ walew kɔfɛ min dɔ kɛra ni bolimafɛn dɔ ye min bɛ wele ko voiture bélier n'a tun kɛlen don k'i ɲɛsin Paris sigida ɲɛmɔgɔ n'o ye maire ye ale ka so ma n'a taabolo kɛra taabolo cɛjugubaw de ye u ka mara kɔnɔ min kɛra tiɲɛni caman ye u ka mara kɔnɔ. A jɛkulu y'a bolokɔni turu taabolo gɛlɛnw kan min daminɛna kabiri juin kalo tile 27 n'a kɛra ni nisɔngoya girinkajɔ walebaw ye min wolola ni karo gɛlɛyaw ye ka ɲɛsin i n'a fɔ dunanjigiyɔrɔw kalansow gafe marayɔrɔw ani ka fara finitigi polisiw dagayɔrɔw kan u ka mara kɔnɔ. nin girinkajɔ taabolo ninnu fanba kɛra sufɛyan fan fɛ min kuntagala janyana kosɛbɛ n'a daminɛna juin kalo tile 27 o min kɛra don ye ni funɛnkɛni san 17 n'a bɛ wele ko Nayɛl ale fagara o don kelen de la min kɛra u ka jamana finitigi polisi dɔ fɛ ni marifakisɛ ye tuma min na u tun y'a lajɔ n'u tun b'a fɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a karo gɛlɛya wale bɛɛ lajɛlen sera ka enregistré ja dɔ la min bɛ wele ko video ko min ɲininiw bɛ sen na kabiri ni karo gɛlɛya wale in kɛra ka fara o fana kan u y'a yira k'a fɔ ko passager dɔ min tun bɛ Nayɛl ka bolimafɛn kɔnɔ n'ale tun jatilen don i n'a fɔ mɔgɔ sabanan min tun bɛ Nayɛl ka bolimafɛn kɔnɔ wulila ka taa a yɛrɛ kofɔ bin ntɛnɛn sɔgɔma finitigiw ka cakɛda la n'o ye inspection générale de la police nationale ye AGPN a ɲiningara sɔgɔmada yan fan fɛ i n'a fɔ seereya dɔ y'a lase cogo min na AFP ka kunnafoni
di gafew la ale min ka suru ni sɛgɛsɛgɛli gafe la su 5 o de kɛra nisɔgoya girinkajɔ walew la Faransi sigidaw an'a marabolo kɔnɔnaw la nga ko girinkajɔ minnu kɛra kari su ka dugujɛ bin tɛnɛ na ko o fitinɛ de mankan bonyana kosɛbɛ a sen fɛ mɔgɔ 157 olu de sera ka minɛ ka tɛmɛ mɔgɔ 1000 ni mɔgɔ 300 kan minnu bɛɛ lajɛlen minɛna juma su ka dugujɛ sibiri la o kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko tasuma jeni minnu ni olu tun donnen do yɔrɔw la dɔ bɔra o fanga la ko fɛn min ye karogɛlɛya jugu ye o ma y'a kɔnɔ minisiri min sigilen do jamana kɔnɔna ko ɲɛnabɔli kunna Gérald Darmanin tun ye u ka polisi ba 45 ɲɔgɔnna bila ka fara gendarmew ka kari don u ka jamana mara fan bɛɛ y'a yira bin tɛnɛ sɔgɔma k'a fɔ ko basigi bɛ kana dɔɔni dɔɔni Faransi jamanatigi Emmanuel Macron ale min ye jamana ɲɛmɔgɔ ye n'a tun ka yan ka taa taamala kunɲɔgɔn laban in na Alimanikaw fɛ ye a ka o taama bɔ a ma ko kumaɲɔgɔnya bɛna don ani u ka wasabilo ɲɛmɔgɔba 2 ni ɲɔgɔn cɛ bin tɛnɛ ka fara sigida mɛriw kan minnu bɛna bɔ u ka sigida 220 ɲɔgɔn na yɔrɔ minnu lakodɔnna ni karogɛlɛya walew ye kabiri tarata tɛmɛli ne tɔgɔ ATT Junior ne b'a ɲini balima cɛ ni muso fɛ bɛɛ ka farafina fɔli waati lamɛn sibiri kari tɛnɛ ani raba k'a daminɛ 13h kana bila 14h la 102 FM VOA Afrique. An balimaw nin b'an lase nin wagatinin na an ka farikolo ɲɛnajɛ kibaruya ma ni Siyaka Tarawele ka palan kɔnɔna la Siyaka kɛnɛ b'i bolo. Senantolanta Bonagun Kamali la championnat mi cɛ kɔrɔbalenw kofɔ première division ko don a tɔ tile 2 nka o bɛna ta a ma dɔn halisa club 16 cɛma min bɛna ŋanaya sɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ club 2 bɛ yen ŋanaya bɛna kɛ olu 2 ni ɲɔgɔn cɛ don 2 tɔ la AS Real de Bamako kɔni de bɛ ɲɛfɛ tile 28 tɛmɛnen kɔ kurubi 56 b'a bolo a ye se sɔrɔ kunu kari juillet kalo tile 2 san 2023 11 créateur de ɲɛrɛla kan celu 3 Real kanu na jɔyɔrɔ 2nan bɛ Joliba Athletic Club bolo kurubi 53 ale ye se sɔrɔ kunu Club Olympique de Bamako COB kan celu 2 kanankolo Joliba kanu na première division club 14 tɔ kun kan a ka gɛlɛn olu dola kelen ka ŋanaya sɔrɔ ɲina saison 2022-2023 mana kun cɛ jɔyɔrɔ 3nan bɛ AS Bakari Jande Barawuli de bolo kurubi 44 jɔyɔrɔ 4nan o bɛ USFAS Union Sportive des Forces Armées de Sécurité bolo kurubi 43 o kɔrɔ b'a yira ko championnat tile 19 ni tile 30 o ɲɔgɔndanw bɛna gɛlɛya kosɛbɛ Real ni Joliba bolo tile 19 bolo dara ka ban yɛrɛ fédération fɛ juillet kalo tile 5 ani tile 6 o kɛnɛ kan AS Real de Bamako ni Stade Malien de Bamako bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Binga FC ni Joliba Athletic Club bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ AS Real de Bamako kelen ka se sɔrɔ 11 créateurs de ɲɛrɛla kan kunu Nuhum Jane Real degeli karamɔgɔ y'a yira ko baara de bɛna to n'ale ka tɔn bɛ se ka ŋanaya sɔrɔ an ka match laban ninnu ma nɔgɔn quoi donc il faut continuer à se battre o kɔrɔ ye mun ye continuer à se battre ka kɛlɛ kɛ non mais dusukolo balsan don ça fait fly c'est vrai mais a ma nɔgɔn an bɛ match kelen perdu c'est dangereux ala k'an kisi aw ni Sarki de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ 29e journée na Kulukoro an bɛ se k'a fɔ o bɛ nɔgɔya wa balsan nɔgɔma tɛ labɛn cogo wɛrɛ b'a la an ye tɔ kɛ cogo min c'est la même chose qu'on va faire u ka kɛlɛ kɛ dɔrɔn pour que les résultats b'a sɔrɔ u b'a sɔrɔ u ka dusukolo de b'a kɛ u b'a sɔrɔ pour que an ka laɲini min an bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na sinon fɛn nɔgɔma tɛ Joliba kelen ka se sɔrɔ Club Olympique de Bamako kan kunu kari a jalatigi Seku Jara y'a yira ko baara de bɛna to sen na walasa ale ka tɔn ka ŋanaya sɔrɔ an y'o de fɔ ɲɔgɔn ye ko a bɛ se ka gɛlɛya an bolo mais an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ka ca ala fɛ n'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ nɔ bɔ ko la fɛn tɔ sera yɔrɔ min ma sisan bolo di ɲɔgɔn ma ni an ka ɲɔgɔn lamɛn o de bɛ ko in tɔ laban déjà que Real b'a ɲɛ ni 3 points an bɛ victoire de kɛ walasi an bɛ se ka k'u la cogoya min na ça reste 2 journées an bɛ baara kɛ hali bi walasa an bɛ se k'o 2 journées fana kɛ yen cogoya min na n'Ala sɔnna an ka championnat tile 19 ani tile 30 ɲɔgɔndanw jaabiw ma kɔnɔ VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seri don balimaw an ka foli b'aw ye an ye nin de sɔrɔ bi ka di aw ma ni labɛnna Zeinabu fɛ Chekumar Ciro ale tun bɛ production na an ka foli bɛ jɔn ye nin wagatinin na Ibrahim Ciro an ka foli b'a ye an bɛ jɔn fɛnɛ fo an bɛ Adama Jara fo ale bɛ bangoni na ani jɔn fɛnɛ lamɛnnikɛla ani minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ an na nin tun ye Modibo kabi Washington DC hali bi an bɛ k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye aw sanbe aw ni ce a ka lamɛnni ani filɛli la VOA Bambara kabi Washington DC aw k'an bɛɛ